أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. آمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. آمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. آمين. وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. anke len ko katanga ni ka bo shaytan torama ana asfilen ko fini Allah taala to barka mai masaba mi adam na le de ba laba amma ina Allah taala fi na kan masayai akanga junu fitina na kuma ba akabe yafa nyuma fitina kuma ba Allah taala ka be mini labango nyuma o ibale de boloka Allah taala ka Allah banya amma ina Allah taala fi jamanai Allah taala ka baskida kono ka benda kono ka kelenya da kono amana dawki ambe bela jele fanafu الإسلام كفر كان شيء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ملكنا ملكك يرسل يرجع. جاني مسلم سن معكرو دونان دولة. رجع سوي كلا شاكلا. أدري ترسيني بس لأن أنكر معاذ سلاني. باركلا كلين كلا أزورنا لسه. أبلا جلي أم بابيفو. كلين ما بوكلنا. أقول سيفوك تابلا يرجع شلال ما أقول سيلك باولا أني من بيت يرجع كي كفول الله سعان واتي بلا جلي أنك فول بلا جلي أم بافو الله تعالى كأم بلا جلي كنا جا كم فرجون كنا نوك على كسبوا يوم كني على أمسا ما الله تعالى بلو الله تعالى كان على أمسا شايا على كان كسبلو شايا سجان كنا لما قلنا الله تعالى كالفنا سيدخل بنا جوجو لما قلنا الله تعالى كان كسامة يا ربي أما كنا من كلام كجين لا بو سببوي إبن ما سو الله كالله أصلا سما يوي الله كساكي ما لا في أداي يسني نام كان نفي كتلني نام كان نفي قبل الإسرائيل من قال لا دولينغو يوم من كأني الله تعالى كسار بعما من فنا بامبلو نول بامبلو نينا ما ينكونو الله تعالى كان يمورا الله كان يمورا الله كان كي يدعو ديني الله كي تفعلنا غياما كي دسوس ما نكرو كان فنا دسوس ميكرو يا ربي الله تعالى كان يمورا الله تعالى كان يمورا سوما نامي تاجورا أمبا فاني سوما السلام عليكم نايف وانا دوي كي كدوي إتاجا دوا برفنا أبورا يكرو دومينا farla salin no durula surre so madan fitri ibe bange baw yebe dowge adobe a beta kelen atoma kabbe kala kona kafi ko jira Allah taala la bange ba asarate mabulani Allah taala ti asarate mabulani Allah taala ni bange ba provoterla ita jiro do forna le provoter do mina nalete do mina di ibado kafa jiro ngabo mogodo wagdo aga dukono sunutle wallahi chokorwone musokorwone olbe dun kono de note ni kwene nanaski yero koro ma me be soro de na witaju ela wa kafa be fo wa watino fo men ni naka ma koro bi gaddu kono be dunga boke sali dunyo fi dongwan san fi karsa chokorwa musokorwa bela jere ni lado bela jere na safi awa anga amene demsa anga njanto bange bawra de bangowa defo nay manifesto ay règlement di rakan ki sama ya rabbi kumana teme ka bush
ci sera ma siɲɛ kelen tɛ fila tɛ k'a fɔ an bɛ waati min na sisan n'o ye samiya ye sanjiko a bɛ komi hakili kɛra fila ye sanjiko nali ko la an fɛ yan nɔ mais an ka hɛrɛ bɛ min na Alahu Taala k'o latigɛ ko fɛn min kɛra sa depuis sanji samiyaji bɔnna don min na maa y'i ka palo n'i ka dabakisɛw ta ka taa i ka nɔgɔ yɛrɛkɛ i ka forow kɔnɔ ka zari wuli ka binfagalaw k'ara ka zari wuli ka baarakɛla ta sogo fiyɛra 400 ko yɔrɔ min da k'a kɔrɔsiɲɛ ka nɔgɔ sa ka taa jɔ angɛrɛ ara la depuis sɔgɔmada la fo ka taa se midi ma ani ka sebo sa don o don ka insansi kɛ moto la i na taa forow lajɛ don o don i ni denw ni dɔgɔninw a bɛ mankanci na sɛnɛ min kama gatigi bɛɛ lajɛlen kɛra fatɔ ye fɛn min kɛli kama alhamdulilahi rabbil alamin ko i tun bɛ sigi ka waati min makɔnɔ n'o ye sisan ye ko sɛnɛfɛn fɛn ninnu alhamdulilahi i ka ɲaɲana kosɛbɛ ɲani a bangena kosɛbɛ caman sera ko kasa i mana taa i ka foro la bagantigiw ka nin sɛgɛn ni nin kɔlɔbɔkɔlɔ ni ma ɲɔgɔn kɛ batigiw sagatigiw i bɛ taa sɔrɔ olu ye foro i bɛ taa sɔrɔ ɲɔkuru maa minnu ka surun baganw ka gɛnyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ ɲɔkuru si tɛ yen ni baganw ka dan n'o tɛ fɛn min na baganw mana bɔ i bɛ taa jigin mɔgɔw ka foro la i tɛmɛtɔla bɛ jigin a ka tɛmɛ a fɛ i sɛgɛtɔla bɛ sɛgɛ a fɛ ko nin sɛgɛn nin ɲani nin makari ka tila ka baganw ka tila ka o ta dɔw wɛrɛ baganw ma o du dɔw wɛrɛ baganw ma o du salilikɛlaw silamɛw minnu tɛ bɔ misiri kɔnɔ a caman yɛrɛ ye min tɛ binaki taw ye i buranw ta don min tɛ i buranw ta ye i balakaw ta don ni min tɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛnnakaw don silamɛ don an bɛɛ lajɛlen bɛ sali farila sali kelen tɛ tɛmɛ an kan ko ka taa bila furuyɛri la furuyɛri kɔni ye ka tɔn de sigi n'o tɛ furuyɛri 100 walima 200 o bɛ se ka forotigi ka dusu da wa ni maa min b'a yɛrɛ kun dɔn ani maa min b'a yɛrɛ kun fɛ i ka sira nin ye nin ye hakɛ ye hakɛ min ni Alahu Taala ko a b'o hakɛ in yɛrɛ ta ka a bɔ ira depuis diɲɛ na e b'a a balawu sɔrɔ lahara ta ka girin n'o ye parce que ntɔɲɛli filɛ nin ye baara min don Alahu Taala a dama dɔgɔyara a ka Kur'ana kɔnɔ dɛ a ko Kur'ana kɔnɔna na ala la'natullahi ala zalimin ko naamu tiɲɛ don dɛrɛ ko ale Alahu Taala ka danga a n'a ka halakili a ɲɛsilen bɛ ntɔɲɛlikɛlaw kan ntɔɲɛli bɛ tɛmɛ nin kan wa an fɛ ɲɔ bɛ sa foro de la i bɛ ɲɔ sa foro yɛrɛ yɛrɛ de la anw ka dugukolo ninnu sara min na depuis an mɔkɛ olu bɛ ka dugukolo min sɛnɛ a tɛ ɲɛ habara f'i ka nɔgɔ de k'a la a tɛ ɲɛ habara f'i ka bin fagala de k'a la a tɛ ɲɛ habara f'i ka baarakɛlaw de ta 400 a tɛ ɲɛ habara f'i ka taa ni ka segin fana kɛ a nɔfɛ a tɛ ɲɛ habara f'i ka fɛn kuntanu ninnu fana faga hali n'i b'a fɛ ka so sɔrɔ i ka du kɔnɔ bi f'i ka so fiyɛ n'o tɛ i tɛ soden sɔrɔ ko Alahu Taala k'a ka e bɛ sɔn k'i tɔgɔ ye nin na wa Alahu Taala y'a fɔ a ka Kur'ana kɔnɔ tuguni ko wala tahsibanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun ko a kana Alahu Taala bisigari k'a fɔ Alahu Taala ye tolikɛla ye ntɔɲɛlikɛlaw bɛ ka baara min kɛ a ɲinɛnen t'a kɔ fiyewu aya tobi innama yuqiruhum liyawmin تشخص فيه الأبصار محطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء قرآن آية بي
igoni nguma kam min firini ko Allah ta'ala ko Allah ta'ala nyina lenten to yeli keda kan to yeli ko kelen ka fo Qur'an aya min firini ni ko qila hadha tasliyatun lil mazlum wa wa'idun lil zalim ko ni yeddu susuma de man mo gonto nyolai mamin to yonale ko ko dusu saloni ni makanye ki kana to nyori min bira ki ka do Allah ta'ala nyina lenta ko ko ni nguma ka min fire ni fulani ne baga bagari de kanyesi man to jeli kala ma ki ka wuli ka baka ko no te dali masano ya Allah ta'ala ko anyina lenta ko Allah ta'ala fi qur'ana ko no yoro wori tugni wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun ko soni mo bina waji soni mo bina do mamnu ngabara kera manto ntonyoli barawi yele mali yoro mindo ni bita yele mayeno ibe bini kan yele mali yoro do ay ka ko bita laba yoro mina ko soni ntonyoli kala bina do na Allah ta'ala ko soni abeke har na janyana nye ko rode wajibi ko abe do de adun ntonyani min vileni Alakira sallallahu alaihi wasallam abo afo aka hadise konnona ko Allah ta'ala ka jonhina jomi ni ndonyere hake tarake o jon fan felafi abalma ke yorola aka marsandi silawa aka farkulo lawa wala aka nafulo lawa itlara kana katara iga iye mogomen tonyo katara iga mogomen tonyo iye mogomen tonyo katara ma kayafa nyinafi ko Allah ta'ala ka in Allah ta'ala hina ko eminye mantonyo aka nafolola eminye mantonyo aka warila eminya mantonyo aka farkolola eminya mantonyo akira ntonyo lusugusugiye ko Allah ta'ala hina ko Allah ta'ala ko hina ko itlara ka do ka fonye femin ke karsa masana na baranyuante itlara ka wuli ka tama kata ya fanye nafi ka bolla fen sagama iyanto yene femi yuko karsa masana tafle ni ne yinto yende ika haketo ni ko ode daka di fanana kateme qabla an ya'ti yawmul qiyamah walaysa ma'ahu dinarun wala dirham kasoro inu nafolo foyte nyamfe laharado ibe jonye jondo ye ini sali baraji chama kiyama kene so ini sum baraji chama ya so ini hiju baraji chama ya so ulu kasawli ka ulumi yero kolosi mo gonto yana fibu ifta so ajo gon sali ke ba wane te anyanchi anyogon sundo ba wane te anyanchi anyogon hi makanta la anyanchi kasa yuta sura le koni dongo do abeka harama de unto nyade akasi nyoko mbeto nyalafi abarake nyoko mbeto nyalla bolo ani fenfe njera yuta sura akanto nyale do seroma akira jesu gusubiye yuta sura alle de boto nya kasale mi ko ire ko lesi mo gonto nyamna ko fale ni so jalen tarana akas sunni salini hijuni baraji chamanye be fa wati mina lahara do manase man aye mo minun tonyo e be bayire ku nyino lu be wuli ki jo Allah ta'ala nye ko karta en tonyo de nga ke barade tasura yedun neni kasura ma finge Allah ta'ala ba fo ayo ka haketi ka ba ka nyuana baraji wula ay do gosi kasura make ay do ka nafolo ngana mu kasura ma do ke ay do ka ntonyo lisu ay do ka forodo ay do ka nige ibe tora doro aleka nyumam pamin gumba na kuni so yala na bebina forika ba kasoro mo gonto yelo olu jole me kerefo olu ka ba olu ka hake no fi aba iba fo ala on ga an ka hake ko nan te ji an ka hake kore ayaka na jena an amasara awa bi on ba yero kunyina amma ko ban ka hake dirani aba iba fo kotuma aba iba fa be ke ko juma botuma ibe olu ko juguma min nganga olu fana kun tunu olu ka kungola sorima ibo olu ka juguma ndi ta ka faran tonyeli ke daka
ela hak ela kabla tunyele gara ka mijura be fa wate mina ale be perri ale be bi abida jahanaba nyuma masoroyi nunum progotala ni ka haki utuma odo ko alakira sallallahu alaihi wasallam dundula Umar ibn Khattab ko kira sallallahu alaihi wasallam akumbolu kira ayele la foka yele anyikse nunum bokenewa ibe fan wati mina yele nkumbe kene fenywanyi ako kira mana yele mama na yele mo kira kasoro ma fen fu ene yinga Umar ibn Khattab ko ala kira sallallahu alaihi wasallam nye mbi kuma boni fani mbayi figa yele kungo fu ala kira ba sallallahu alaihi wasallam ko ne mo wafila de itara nyongira Allah taala nye ko kilembe ka fo ala nga hakebe karsa ma senana kanga hake sara hake tribe ka fo nga hake ay mo min tonyo obe ka fo nga hake tigi ba fo foite ne bolo aka nga nyuma be perdila abe tara wala hake dilila awa Allah taala ba fo karsa aka hake de aba fo ala fente ne bolo tugunu awa fo karsa ma sena ibalima ki fenta bala wa fo ala lega jugma min bendo janaba kono ayo tinta le ku doro lega progoto kira bo fo yoro mina kira nyeji fila jigira ako lahara dona na sefoni ndegere ma fi ba fo e ka jugman ka ke ika balma ke ka miju kono e ka progoto ako ne donye do mi ga gele ne donye do mi ga gele ne donye do mi ga gele ala kira sallallahu alaihi wasallam ako Allah taala be sina ki kanto ababu mon mi mbe ka hake nyini mafe mami hake chama ba kana yeki nye korota sanfe abe arjana soyi itasi warje itasi boni monda ini amfile bona mega nini fora nimbe mami mga barakira nto nyeli ninganga ela sira foka sa dana kasani ni mfora dena botuma ni sira tike mfana banye otuma anga do faranga jugumanga kasa Allah akbar iki ulika boitaka Allah kira ya funi munye ko angani nyogon chedila kakoni do nalinyi kira ya hadisa lakali akuma kan lakali Umar ibn Khattab yenini silameu Allah taala mako be bendera ayre damanu yogonci ay islam zatil bayni Allah taala mako bala aka an yogonce dila ay an yogonce dila yani ka ko lahara dunyi yogonce dila le juwe aminu bento nyalila iya do yema antonya e ka do ka fo ibe bara mina bara che jure kata ya fanyini mebe ka mantonya abara fi sini vita do faraka otenyar ko chemba akun korota be sanfela laje abafo ala nenye be etasi bawdira ne chire jumantai wulu anne ane bi nyuma jumantai ne tien fola wane jumantai ne shedi su jumantai ala kira ko ni mbe made mami mana hakedi abafo ala yotuma ni ga hake juma ni wariye juli ala ko ne ko ni ya fara hari balmage masaibe ni arjana senso mana fo Allah taala abafo ni ga ya fa ne be do arjana sokono yotuma abafo ni ya fara Allah taala way balmage bulum na kata do yotuma ala kira bafo o yorola islameu ayani nyogon ce la jenare har lahara joddo Allah taala mako be abe dalike mu'minu damanu nyanji utuma ninto nyali men fileni no kembe ka mako sabbi ala kira yo mako la sira akeli nye kosobe parce que aba hadithul qudsi kono Allah taala bafu inni haramtu dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu kuntu nyali min fileni ne ya kenyire kun ka haramu yi
ninto nyeli min file ni nyaake nyere kun ka haram yi nyaake ani nyogon chelela fi haram lenye akana ke ta ke nyogon te nyeli ke dawye sidan kam godu ni ko lara ba fo ani lara ka to Allah ra lagi wallahi billahi harado wallahi ite la harado nimma ko iga haje ko anga ko nyin tatu ma anga de lara eso na ko anga bla lara la wallahi chaman dalin be sayara saka kunu chaman dalin to ko fela da darmene me lahra de to do ko yomul hasira nimisun gelendo yomun nadama yomu taqabun ale de to ko nimista gelendo ale de to katanyo antlotke odo ne donye adon ka geleri ala kira yire sallallahu alaihi wasallam ala ni aye mo la siranto nyoli aka nyenema ya kunanna aka fatulu kungita cewati mena fo abe ya fadeli nyini islam bela jelefi nasru mamin ka hakiba kirafi awa ne ka wate ada faraka ba mbi ya fadeli nyina fi abele jere yo qisami ko kasatu bunu masen o de be wuli kijo kira ne ko ni ka hakebe no fere iga bere negosi ndado yari ntu ka ke de wa wala progotiri da de wa kira ba o kasa kira ba tuku ka mo ontonya ko ne ko ni ka hakebe no fi aba kira ba fo ne ta juru sara ba fo kira an ko me kere ke yoro min fi ado drogi unde ne kana foni ga drogi bodde kira ka drogi bori sawan yanci o godon kira don gele nyere sawa mana wuli ka jo ali wula ki jo ala kira ba fo ko ka sabat atui alhasan al-husaini o kasa kasoro la nyiri be ko kasara me kira sirale me mo ontonye akana tani wala hake wi la radio keneka parce ale mi chide na kira hina nyonya kama wallahi ay hina lasi ay hina ke dafa nyanji kira durugi ba farla o kasa tara kira amrase ke i joshi ala kira la ko nya lawli ni ngama de wala sim farika magay fariko la harado Allah taala ne makoto Allah taala kira ko Allah taala no te mbado iman itu ka negosi jango ne ka hakena tay no fi yo min ni kirai no de kafsa na bele janven bele jele olu file ka sira harama den to nyoli on menu me to nyoli ke maraba antika du karo landa sigida du kono foroko nawna dan sigura bagawna bol ma fe onka ka harama de ambet le ga nyanto nyo afo je ni ngele ya ko jugu bi ni nyonto to nyo sama ka wara est-ce que antina lafia jami file ne sonsa ni sanyi betri ka to adumana ka soranga seneke fembe jaka tlaje do afo nyo monto nyo o ka do wara angalaje ala kira ba sallallahu alaihi wasallam ako ate wuli masila mami ni yinto ya inye kise sama katara Allah taala masanfela la ko Allah taala karsa ene tonya fo Allah taala ba ikande ma ko karsa masina ni ka wele likame ma min abudin zulima fashkhasa bi basarihi ila sama إلا قال الله عز وجل لبيك عبدي حقا لأنصرنك ولو بعد حين قاتولي جون سرا أتولي جون سرا ni yentonya ni nyeta ka sanfala de la jefa Allah taala ba fo nyei lamine ko nga jon wallahi me ko la ansurannaka wala ba'da hin wallahi nega de me bire e mo onto yelela har na ke rasoni soni do ko fi o de ko so ndonyali nin to nyali min filene ni harama de nambe ko ke maraba antike bi ka du antaka sira lawani angona ay doge stadi lamini ay doge sunna ay doge hijula ay doge nyumayan fanada ay doge jigituguna me angan ko le sinina ndonyali ala kira ba sallallahu alaihi wasallam ko azulumu zulumatun yawm al-qiyamah kuntu yuriyan dibi chama dai
dibi fi denjoli gele dibi fi ba dendera nye fala no ko fala san fala dugumala ba be dibi de chamanjara utuma namani laje an gani tunyoli laje ka laje ko tuyi aka gelere وسمع مسلم بن بشار رجلا يدعو على من ظلمه فقال لو كل الظالم إلى ظلمه فهو أسرع فيه من دعائك مسلم بن بشار يجدو من مادو يانتوني أي ما من دوي بقى بالا أنك حكمنا كارسام أزنا أنك أقول لا فدينك كان يرسل الدورة أتوي دوتي أكنتون يلي أنا أكنتون يلي توني أنا وكاتيري كاتمي كدوا وكيلو atoi ayento yeli minge ukatel ne ka duawi ya fama atoi duawi kar hal do ka kama ninta chene do ka ba e ma bo ento yana de ba utman tunyeli odo kuso sahaba mo nyumo ala kira sallallahu alaihi wasallam ala na isirana mo ontonyi do ko so ko na kum fale me nyina udira imana yelema nyina ba pluguti dona na fe ko karsa masina ite jakumani ta sa wala zina sigin nyina utora mawa akumba do nyina ni jakumate nyang erigelenge nyanga sogelen gono kaza ni nyina ko nye ngadu kono abina ta yelema nsigi nyoko gadu kono nsigi nyoko mi nka sogele abita yelema nyina te jakumate eno mesran to nyori woliye ala mene kan nyina nga degunta wala si mawere kananta antonio odi sababu kuso utuma aminu ndunu ka bawon bila ka do dimse mbolora soni bina ki ika bawon mbeka harama de un kam seneke fin ka du chogomina baka flora ni ba flora ki ni so yana ki ka baga ko bange na ko nyina asere ga bawon goro la harado o damandira de ba saga misi anga njantora be bado sene nyefinye akagele be bado sene finye akagele agele ay minegi ire ka bawo sene kala jumanya ko aya ka bawo ge kata do aka ire ka forla ki gadu ale misi minu be sene gi yengo ni e misi nu njuru foni yani ka bo forla do ba ibawo ay misi nu njuru mina ka boni ye foroko afona azuru banga ikafendo bagami rema nyasene okado okumandi ni ekatanfembe ka otuma minto nyali min freni no waranga talembe arama dombolo bi anga laji anga ntonyele du wolon vila ngado alhamdulillah rabbil alamin de bunyeri du wolon vila ka nyeta oliyere de baka ka donte menona ye foli ka ningo ne ka nyo hakila jigidi bagambe ne la sana bolo nyere bagambe ne la sana bolo abe ma wore fara bolo kuma nye silente ma kele mare bede kodo be ka janto aka bagara ne Allah taala yake soni binake nyo mana faranyanga ka nyo tigi minya ka karta makuba ka kalaro ya ka kalatige soni kene mina to bolo abadu bakonte dewa ibeni musoforo nunu kala be du foka dese amina bingal damine ambe bin fana kan foka san foka dese amidla kala ba korti sanju kuran dali sanju kura be se watro misu yere pisi pasara jama yere bina ala no kungo yere bulo otuma femi ndaga dana anga yere koloji hal ni ye misu game ka forola sisa adaye ni watini ne ibe fan wati mina soni bina ke foi imusu be tle ka yale kungo kono katla ka sagi itahari be min du itaso fo bin fana be na de dondo bina se bin fana bina disi foi ti woro o asoro fula buru yere man nuguri damene kotima anka laje anka tunyeli laje anka tuyemi ntunyeli te baranyuanye bagantigu aka jantura aya janto aka bagora seneka gele kafo ikake make sababu ka mama ko saka seneke fena be ba do nyo bore kele wana ni keme fila wana ni keme nani ote ko 100 kilo ote ko fitinire awa sene du nyere femi senekala bita nyo mi yere turu mami ni senekala sigi anfe
dugu wolonfila kɔnɔ tɛ yɔrɔ wɛrɛ don fɛn fɛn n'a ma nɔgɔ sɛbɛkɔrɔ kɛ a ka foro la ka binfagalan sɛbɛkɔrɔ kɛ a ka foro la a ye samiya baara min kɛ ni ɲɔtigɛ waati sera n'a ka ɲɔ surula ka don i bɛ taa sɔrɔ i ye wari min difasara i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen taara zéro la a dɔw la n'i ye a papier yɛrɛ ta k'a jate i bɛ taa sɔrɔ o ma foyi sɔrɔ a la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dɔɔnin sɔrɔ o yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a ka balo dafalen sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o tigilamɔgɔ ye binfagalan engrais sebo ka tila ka a kɔrɔsiyɛ ka ɲa ka su ni tile a bɛ a ka sɛnɛkɛfɛn ladon fo ka taa se nin waati ma o tuma n'Ala sɔnna n'a ye olu bɛ na ni ɲɔ ye so kɔnɔ i b'i ka balo dafalen sɔrɔ sɛnɛ de filɛ nin ye ale de nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn caman kan mais sɛnɛ de filɛ nin ye anw ka dugukolo min filɛ an bɛ dugukolo min fɛ dugukolo kɔrɔla Tuuba dafe dugu si tɛ Tuuba an bɛ dugu wolonfila min kɔnɔ n'i bɛ kilo 7 sɔrɔ kilo 5 sɔrɔ yen nɔ ayi Tuuba ni yɔrɔ o yɔrɔ bɛ dansigi bɔ a bɛ ka foro gunnen bɛ ɲana i bɔra a sigiɲɔgɔn kan a dugu ka sigiɲɔgɔn ka foro la i donna an ka foro la hali baganw hali ka t'i ka baganw siri a siri yɔrɔ tɛ yen dugu parce que yɔrɔ o yɔrɔ kilo 7 i bɛ taa sɔrɔ dugu ni dugu cɛ tɛmɛ kilo 5 kilo 3 kilo 7 a bɛɛ lajɛlen tugutugulen bɛ ɲana o san kalo 12 an faw n'an mɔkɛw y'o dugukolo kelen de sɛnɛ o dugukolo kelen min sɛnɛna o sɛnɛli tɛna dabila awa a tɛ se ka foyi tɛ se ka ɲɛ sisan fo nɔgɔ n'i ko mɔgɔ o mɔgɔ ɲɔgɔnna tɛ ɲɔ sɔrɔ la mɔgɔ o mɔgɔ ɲɔgɔnna tɛ sɛnɛ na i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ dépenser min kɛ binfagalan ni engrais la i bɛ taa sɔrɔ o de ka ca o la i bɛ taa sɔrɔ o de y'a to a ye fɛn sɔrɔ n'i m'o kɔni kɛ ara i k'i sen bɔ sɛnɛ yɛrɛ la bon ko wari dipasara ka ni dipasara ka tila ka nin sɛgɛnbaden kɛ k'a fɔ baganw ka tila ka taa sɔgɔmada kelen fɛ k'o tigilamɔgɔ ɲɛ ko ka bɔ a la an k'a lajɛ a bɛ digi dɛ sɛnɛ dun ɲɔgɔn halalen tɛ iyo n'i y'an to yan a tigilamɔgɔ sira a ɲɛ na fo ka dugu jɛ e kɔni k'a dɔn hali n'a ma fɛn f'i ye ko n burankɛ de ko a bɛ bɛsa i na taa ko yafa ma n bɛnkɛ de ko an ka sigi ka fɔ kɛ Allahu Akbar e bɛ sɔn ka taa ne ka baganw ɲɛfɔ e la e bɛ sɔn ka taa ne na tan Allah e tɛ sɔn ka taa ni ne ye yɔrɔ la a tɛ se ka taa ni ye ko wallahi hɔrɔnyara a tɛ sɔn mais a kɔni da kɔni bɛ yafa e bolo mais dusukun dun Allah Taala de bɛ i ye n tɔɲɔli min kɛra e tɛ a ka ga nimɔrɔ don e tɛ taa ɲɔ d'a ma e tɛ taa foyi d'a ma awa i bɛ tɛmɛ a ka foro la diɲɛ don o don i ma daba para ɲɛ kelen t'a nɔfɛ i m'a dɛmɛ k'a tigɛ i m'a dɛmɛ k'a fin ka tila k'i ka baganw minɛ a mana fɔ ko an ka segin fa fɔ i ka yafa ma Ala k'an kisi Ala k'an bɛn sababa ma ya Rabbi Ala k'an kisi Ala k'an bɛn sababa ma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aminata bintu Wahab